Amin, amin, amin. An y'a kanu ala kama kira kama wallahi ne bɛ k'o de fɔ mɔgɔw ye wallahi suma wallahi Mamadu i hakili to tanfɔrɔ la kosɛbɛ Ivo wallahi ne bɛ karamɔgɔ Hayidara kanu waati min na n galena ala la ne tun tɛ tɔnko ɲɛ dɔn i n'a fɔ mɔgɔw b'a ye bi cogo min na Ansar Dine dɛ tan dɔ ne kun tɛ o dɔn silamɛya ko la quoi ne kun t'o dɔn ne kɛra Hayidara fɛ ne ma kɛ Hayidara fɛ ko n y'a ka tɔnden ye walima n y'a tan dɔ ye walima la ala yɛrɛ de ye ne ka danaya bila cɛ in kan n balimakɛ kunu mɔgɔ dɔ ye ne wele Côte d'Ivoire a ko Ayatullah a ko wallahi aw kuna sin do an b'a kɛ kuna sini parce que kuna sini de don a ko Ayatullah a ko ne ye faamaba ye Côte d'Ivoire n ye jɔyɔrɔtigiba ye mais Ayatullah ne kun tɛ Hayidara fɛ a ko nka e kama ne kɛra Hayidara fɛ ne ko han ko n ko mun na a ko bilahi n y'i jateminɛ i ka kuma bɛɛ la i b'a fɔ ko Seydou Ousmane Madani Hayidara de kɛra i ka sababu ɲuman ye mais n b'i ka kumaw lajɛ k'a ban karamɔgɔ o karamɔgɔ bɛ yen k'o ye jama dɔ ɲɛmɔgɔ ye ne ti o lagosi kan mɛn i ka ko la n ko wa anw lamɔna ten de n ko nka aw bi mɔgɔ minnu ye k'olu b'a fɔ k'u bɛ Hayidara fɛ diinɛ ɲɛmɔgɔ wɛrɛw u bɛ k'olu buruja o tɛ Hayidara ka laɲini ye non n k'o tɛ Hayidara ka laɲini ye alameda a ko de n kɛra Hayidara fɛ ka d'a kan i ka fɛn o fɛn i b'a fɔ de ko Seydou Ousmane Madani Hayidara i ma kɛ fitiriwaleya ma i b'a kɛ ɲumanw lakari a ko i ma da o ma dɛ ne b'i ka live filɛ sisan depuis 2020 ka n'a bila sisan na ne ma diinɛ ɲɛmɔgɔ dɔ sɔrɔ diɲɛ kɔnɔ ko i bɛ ka kalakariw la u ka jama bɛ se ka dimi kɔrɔ cogo min na n ko non kalakarina tɛ o ne kɔni bɛ n ka diinɛ fɔ ka taa de e bɛ kalakari ɲɛmɔgɔ jumɛn na a ye mun kɛ na ɲɛmɔgɔ ye fɛn kɛna wa n ko o ye vie privée de ye voilà o ye vie privée de ye cɛ o cɛkɔrɔba ko ne ma ten o kɔfɛ il faut alimami ba dɔ b'an ka jamana in na yan alimami ko ale donnen alimamiya la ni ɲinɛ cɛ san 18 a bɛ alimamiya la a ko Ayatollah a ko n tɛ Hayidara fɛ dɛ a ko nka e kama n kɛra Hayidara fɛ ne ko n k'o tɛ balana n ko bari n'i ye Mali alimami jɔ 100 o 170 si tɛ Hayidara fɛ alimamiw ayi parce que olu ni Hayidara contre de an k'an balo ɲini alimamiya ka ca n ka taa n jɔ mɔgɔw kɔrɔ misirilamɔgɔw n di tiɲɛ f'u ye fo n'a kɛra u ni dɔngɔ ye o alimami de ka ca alimami b'a fɔ ne mago tɛ n ka kɔmɔgɔ la koyi ne mago bɛ ala la n'a ka d'a ye a ye n bɔ a la n'a ka d'a ye n bɔ a la alimami man ca dɛ wa n'i ma kɛ n'a ka d'a ye a ye n bɔ a la ye ka kɛ Hayidara fɛ ka kɛ misiri dɔ alimami a bɛ gɛlɛya i bolo dɛ n ko alimami mun na i kɛra Hayidara fɛ a ko Ayatollah e de kama ne kɛra Hayidara fɛ n ko wa kama yɛrɛ ma ban fiyewu a ko nka Ayatollah n b'i fo k'i barika da n ko mun na i ko ne kama i kɛra Hayidara fɛ a ko ka d'a kan i bɛ tiɲɛ fɔ a tɛ di fo ma i y'a faamu voilà n ko mun na e kɛra Hayidara fɛ ne kama a ko n'i y'a ye n kɛra Hayidara fɛ a ko n ye tiɲɛ de y'i bolo a ko bilahi i ye dalu dɔ bila dalu min bɛ wele ko sujudu 70 n'an ko a ma subahanallahi yɔrɔ ne ye kuma in fɛ yen i ko n bɛna don alamina sariya kɔnɔ bi komi don kunun ko n y'a f'u ɲɛna n ko n bɛna don alamina sariya kɔnɔ a ko ale bɛ san 18 a bɛ alimamiya la san 18 a ko wallahi sunkalo ma deli ka kɛ ko ale ye sukaro kilo 20 sɔrɔ a ka misirila mɔgɔw bolo san 18 ka sunkalo dɔ kɛ ko misirila mɔgɔw sera ka fara ɲɔgɔn kan ka sukaro kilo 20 di alimami a ko a ma kɛ a ko mɛ ɲinɛ sunkalo ma kɔnɔ na ko ale ye ne ka nin dalilu in ta k'ale ko o Hayidara ka kamalen kɔni ko a y'a ka nin dalilu in fɔ sa dɛ sujudu in o tuma bɛɛ a b'a fɔ wa k'a b'a fɔ ni danaya de ale yɛrɛ kɔni bɛ k'a ta sa o ye gindoni ye sa k'a k'a ka ye a ko ale y'a cɛsiri k'a dafa ni seli ninnu banna ko fɔ dɔw bɛ to ka ɲɔgɔn kɔrɔ ko alimami don mɛ ko kura la dɛ seli bannen kɔ u bɛ alimami ye sujudu wɛrɛ la o tɛ ko kura ye wa
dɔw b'a fɔ ayiwa ne Batuta mɔri tɛ kɔni bɛɛ b'i ta fɔ parce que yɔrɔ o y'an taala ye quoi o de kɛ an k'a ɲininka caya o kumana nin ye jumɛn ye non ça jamais dɔw b'a fɔ Batuta don dɔw b'a fɔ Samiru don k'a sɔrɔ alimami bɛ k'a ta fɛ alimami ko k'ale ye sunkaloma kɔnɔ kɛ ten ka ne ka sujudu 70 in k'a kɛ k'a dafa a ko ale y'a dafa min a ko ɲinɛ sunkalo la i fɔ ɲinɛ sunkalo la a ko malo wusu bɔrɛ 6 o dira ale ma sukaro bɔrɛ 4 o dira ale ma a ko wari dira ale ma ɲinɛ ale b'a jigiya hali ale b'a ka lahiya seliba lahiya sɔrɔ o la sunkalo la ale ye wari min sɔrɔ yen a ko ale y'o sɔrɔ dalilu min na o de ye alamina shiraha ye maa min y'o di o de ye ne ko ne kumakan ye jumɛn ye ko Hayidara ko ale dara la ja fɛn minnu bɛ bila réseau kan dɔw ye tiɲɛ ye ale kɛra Hayidara fɛ ka sababu kɛ ne ne ko bon anw fɛnɛ bɛ ta de Hayidara y'an lamɔ ta de an b'a fɔ k'an karamɔgɔ ye Hayidara ye a k'a faamu ni karamɔgɔ de don bilahi ne b'a fɔ min kɛ ko n karamɔgɔ ye Hayidara ye ni karamɔgɔ o de don kelima karamɔgɔ tɛ dɛ la kelima karamɔgɔ la ne karamɔgɔla ye Sizani de Sizani a ba ta sa ne y'a kalan mɔkɛ bolo nka ka taa dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na nin ye nahawu ye nin ye sɔrfu ye nin ye balaga ye nin ye fiku ye nin ye hadisa ye nin ye kuranɛ ye ala barika Sizanikaw barika ne y'o kala Sizani mais ne ni karamɔgɔ ne ni o karamɔgɔ ne dusukun o karamɔgɔ ne ka ŋaniya o karamɔgɔ ne ka denganiya o karamɔgɔ n b'a fɔ fɛn min ma ko yakinu danaya kɔnɔ danaya o karamɔgɔ o de ye Sherifu Usumani Madani Hayidara ye kana siga dɛ n bɛna bɛɛ walawala ye ne kun ye waliden de ye n bɛ ekɔli de la n bɛ ABCD dɔn n bɛ mɔkɛ kɛrɛfɛ n bɛ ka kuranɛ kalan ne de nana Sherifu Usumani Madani Hayidara ka wazuliw lamɛn k'a lamɛn ne ko i jɔ ne bɛ ekɔli bila ne fa ye karamɔgɔ ye ne fa ma ne don morikalan na ayi a taara ne don ekɔli la fo ne ka kɛ Hayidara ɲɔgɔnna ye bilahi Hayidara kanu de kama ne ye ekɔli bila ka taa arabukalan ɲɛɲini fɔlɔ ka kuranɛ ɲɛɲini k'a ɲɛɲini ka dɔ dɔn a la ala ye ne kunbɛnyɔrɔ bɛn min ma o kɛra sugulela ye Sizani parce que Hayidara de ye Seku Umaru Ali Sugule fɔ ko ala jɔn don ko ala ɲɛsiranyɛbaa don ne ka sɔrɔ ka taa o ka du kɔnɔ ka taa kalan kɛ o la ne ka lemaniya n ka denganiya ne ni o karamɔgɔ de ye Hayidara ye wa mɔgɔ ni karamɔgɔ ye fɛn o fɛn ye ka n'i yɛrɛ sɛgɛn quoi lagosili n k'o de kosɔn ne bɛ TikTok kan hali Hayidara ɲɛw n'u ye Hayidara ka video kunkurunin bila ne t'a lamɛn kuma tɛ Hayidara juguw ta ma ala yɛrɛ de y'o kɛ ne na ne bɛ TikTok kan bilahi ne bɛ se k'a fɔ ko ne ye bani ka video dɔ lamɛn TikTok kan k'a lamɛn k'a ban pewu a man ca dɛ a man ca parce que munna ne ni karamɔgɔ don n bɛ jɔrɔ mun na video ninnu dɔw daminɛ ka di i ye nka laban i bɛna kuma dɔ mɛn n'i m'i cogo dɔn ça fait i bɛna mɔgɔ dɔ juguya da i ni na parce que ɲuman tɛna fɔ a laban na o kama ni ne yɛrɛ ye n m'a fɔ Facebook dɛ i n'a fɔ ne Sherifula Duba ninnu walima BJ Media ninnu walima Kabala ninnu ne y'olu ka video ye k'a fɔ nin video in ɲɔgɔn ka jan n bɛ se k'o lamɛn bani ka video la mais kunkurunin ninnu bani ka video la TikTok kan sans jamais ne y'o bila parce que ne ni karamɔgɔ don i bɛna kuma dɔ fɔ dɔrɔn a bɛna n tɔɔrɔ ne dun tɛ fɛ ka maa hasidiya ne ni maa tɛ kɛlɛ la n bɛ ala deli ala k'an bɛ sɔrɔ o tuma ale de y'an lami k'an lakɔkɔ an ni na o mana sisan an ye mun laɲini sisan ka kɛ ala jɔn ye an bɛ fɛ ka don yen ne filɛlibaw an bɛna don ala jɔnya kɔnɔ ani ka don ala wele kɔnɔ n bɛna min f'i ye a y'i kɛ silamɛ ye a y'i da ala la a k'a dɔn silamɛya tɛ maliyɛnw ta ye silamɛya ye ala ta ye bilahi suma walahi an ɲɛ bɛ hohaho minnu na mali kɔnɔ n kale n'ale kuranɛ na kuranɛ min filɛ nin diinɛ ko tɛ dɛ mali kɔnɔ balo ɲini sira o ka ca ka tɛmɛ diinɛ ko kan balo ɲini sira o de ka ca ka tɛmɛ diinɛ ko kan i bɛ taa mali kɔnɔ ça fait taabolo an ka taabolo i b'o de mɛn karamɔgɔw da mais an ye silamɛ ye subhanallah k'a sɔrɔ taabolo ninnu fɛn ninnu a bɛ mun kɔnɔ silamɛya a ye silamɛya yɛrɛ fɔ mɔgɔw ye a ye ala weleli yɛrɛ ka zikiru fɔ mɔgɔw ye mɔgɔ ka se ka ala kosuma et puis ni maliya bɛna ala kosuma fɛnɛ f'i ye o le kɛ a k'a f'i ka ala kosuma o k'o le kɛ a ka ala ko dɔ f'i ye non ale bɛ ala ko f'i ye a ka tɔrika de kan a ka taabolo de kan walima a ka tɔn de kan bon o yɔrɔnin ninnu dɛ ne b'o de bɔ a la ala wele tɛ tɔngo ye tɔrika ko tɛ ala wele ala ye ala de ye dugu t'a la jamana t'a la daminɛ t'a la laban t'a la
ni yere nege ko ka tabulu de nyona te ngalo vikride ben qur'ana che mugo do be dugukolo ka ulu ala ka joy ulu ala ka woli yo kutubu yo ti ka tabulu yere don ta don yere dugukolo ni ka bo dugukolo ni norole do ni ko ki ga association de fanga ka bo alla ibe yoro ni fitini do de la dugukolo ka ina fo ni ere drome kelemina ibolo ka misali 3 la de e be dugukolo ka te chugo mina wallahi ka association ni ka tombeti do ruti do ki ala ko mai sigato lawo mana ni be ala wele fo mo koy tabolo tabla afaye ko ala wele ala kodi abena fi ala joy ala wa chete musote wallahi udu dum sente ma korote kodi jama zante surumante kodi fi mante jemante makanga te madina kate kodi maliente fuite ayo lu bele jele di day wallahi ala abu soro dugu jumena dugu tala aha ala dugu tala anga ala mogo do kada ya kosobe mogo jumen gada yi mami ya atake akoko mi nga ke mi yo ke o de kadi ala yi ma jumen madi ala yi ha mami ala kota kodi ha ala o mana dugu do la ala be so dugu do la ka teme dugu do ka o dugu te kodi ay ka foko ala be so ni dugu ina ka teme dugu o ngalo chente ay chente da kodi wallahi yoro misali ala exemple maganda de dabo tatania kodi hiji kala olu ta tatani ayta hiji la ma weka ko chama ndo akungula ngache ayta chife kodi aya chama sega sega soro chente de algaba aboyanani ibrahima di alayhi salam sigatalla la horoma yorodo udu me aboyanani ibrahima di sigatalla ibrahima de nyota du holodo farakolo jalado udu me ibrahima barka de bala sigatalla madina boyanani alakira de nyota madina to ko yasriba wallahi udu alakira de mi ndame de udi madina ke dubai me wabiyo ko waita madina misri ziyara aka seli nga ka fuko kira ziyara to fe me jende madina misri jo kodi kira jende dame madina kira yani kira ka dan madina kun ta kote madina to ko yasriba wallahi udu kira tale madina wode yake madina ni yame madina valier soro billahi kira do yani nabila ibrahima ka ta maka ngude de ko dalan wolo gundo wallahi hal jikunde ibrahima na de tale de yake makan olu valier de be ibrahima na de valier de be mais aw bi nyine o adama de ko boko jala minum be soro ka ko kabita allah horma nyini boko la mais kan nyine boko yere la baka ko wallahi mi ye bogo sojo enyine no oko e go ko no ke ta Allah hormayin safa e ke miri al kabala doro go ko amta Allah al kabala hormayin amta kabala hormayin me kabala horma borami go kaba fene la horma sura ibrahima de la ibrahima bulo barka ma de kaba jo o mana ibrahima barka de do wote kaba te kaba e farakuru de bogo de do me aye bonya min sura yo sura ibrahima de me enyine na ibrahima ko e go ko no ko kaba o alaka soba jende ajo haka na madina misri ni sella kono atoy di cliché farda binani o cliché na e ka do ibini hagaso be kana nyineo madina e yasriba de bolson dugu de kundo kafiri dugu de kundo iya men madina tul munawwara kira de yake munawwara kira noro kira barka kira horma o de be o mana ni tara madina e hiji ba o kani negede inyeshi ala kira badale ma sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni de muhammadu ni ma do ni de muhammadu ya dale fle ni de muhammadu yame ko madina kera madina ni de do arabu bu jobu surasu jo anache akano bal surasi be no me dusukuni bi ni ala kera che aho kanatu ki bana fi ko fika manga nega jasa la nega jasa toy malma ga nega jasa toy ala kera kaburu nyesha madro ni surasu ko kiti gara nega jasa la nega jasa toy subhanallah nega jasa tew fendo de damen nega jasa ko o de to ko muhammadun rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa habiyo de ni mwangulla ola kam aisha su kumina be minga ko sayna wega madina ta faraga nyana ni sego webe madina ta bo hijila wallahi on ga yami ye hiji dom ala kira do sallallahu alaihi wasallam kana ga fitrin wali de wallahi nu ya neke o ka agence no kana banga ta de agence fefe biya wa habiya agence dugo ke dore ga se maka ngana sira maka wa biya utayu dabara yinga itayi dusukun yi ini ala kira ce nu yi neke ko ala kira beta ikani nyeshama ikana keta inna hiji de kama hiji no te hiji dokui muhammadu ya fiye ko hiji be wallahi ite madina dogo ye ka seli misri mi ngono bogo de do ay noro soro mi na wode dale fle wode ala kira muhammadu sallallahu alaihi wasallam nu yi nege ko billahi ki nyina na ala kira ko ki reta ita chena e bonna ala kana bone ami ibo nam ana suna ko de no amina do ala kira de ko alhamdulillah wode alam nashrah alam nashrah laka sadraka wa wadana an kawziraka allazi an qad zaharaka wa rafa'na laka zikraka
fa innama al usri yusran innama al usri yusran fa iza faragta fansab wa ila rabbika farghab Muhammad yala ne ma e ko disi ferewa kodi doni gele minu kumbe e Muhammadu ka i ko disi la kodi ne de mo bowa kra Muhammad toro ko minu kumbe e kuna sire minu kumbe e alezi an kada zoharaka no gele ya ko kumika yala ne ala de mo boywa wallahi warafa'ana laka zikiraka Muhammadu katlaki ko foli korota wallahi daraja bonya karama dongli dalaw kodi artisiw baluntanaw nam karamago kodi famaw ay daraja yini aya flani kodi warafa'ana laka zikiraka warafa'ana laka zikiraka Ivo nam mina fami fiye to ke cesri kam manjani wallahi billahi wari ye cen de wallahi ngai cesri ka kuja mogoy ya tola ni kujara mogoy ibi war soro sigatala Ivo nam ni kujara mogoy ibi muso soro sigatala ni kujara mogoy ibi cesoro sigatala Ivo julmandiya nyinde julmandiya ya ala ka fendo de wallahi ala bi maji ala wati dola mais ala wele ba sima ala wele ba sima kodi afamuna famna muna voilà parce que fa so sisan mogo do be wardo bawlo mais akomadi aka sigidala mo sigatula ko cha ya fama